bɛna ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni tele jabaranin kan, a sababuya ye larabi ye. Aw ko aw ko donso den n'a ba aw dansɔgɔ aw ni ta aw ni goni an bɛ foli ni tantoli di aw ma jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan dunan ni dugulen tɛmɛsɛnɛma kunnandiw ka aw fo k'a dabɔra man jugu k'a dabɔra n kɔ o de ye baara ye o tuma nin ye aw ka jɛmukan ye min ni a bɛ wele ko donsoya n'a bɛ sigi Mali kunnafoni jabaranin sanfɛ aw denkɛ a n'aw badenkɛ Sule Jara DJ Boss ale fɛ ko diɲɛba a n'a kɔnɔkoba bi anw bɛ Banankɔrɔ Banankɔrɔ jɔn Banankɔrɔ min bɛ Sanankɔrɔba fɛ kumadɔnnaw y'a fɔ ten ko ni yɛrɛ lakali ye du min jɔ nankata ye b'o du ci nka ni sa ye kin wali foro la forotigi nɔ tɛ nka a lakalitɔ a tɔgɔ tɛ bɔ a la an bɛ jɔn fɛ yan bi an bɛ belebele dɔ fɛ yan min ni a dogon tɛ ka d'a kan a fa tɔgɔ ye kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ Yɔrɔ Sidibe n'i y'a tɔgɔ fɔ anw fɛ jamana in kɔnɔ bi ayiwa maa min b'a kunkolo kɔri n'a tɔgɔ ye o de ka ca kosɛbɛ ka d'a kan a dɔnnen don a y'a cɛsiri ka se ka baara kɛ ka donsow ka olu awa ka se ka fɔli duman k'olu ye donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen bɛ siran yɔrɔ dɔn tɛnɛ foyi ma don yɔrɔ ni donsow cɛ o tuma an bɛ ba yɔrɔ fo hali n'a tɛ kɛnɛ nin kan an bɛ foli di a ma k'a ni ko k'a dansɔgɔ bi an n'o denkɛ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nka kumadɔnnaw b'a fɔ ten ko kuma ka ɲi a fa da n'a bɛnbakɛ ye an bɛna kuma di a ma sisan a ka tɔgɔ a n'a jamu fɔ an ye an ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye Simo i ni ko i dansɔgɔ. Nba ni goni ne tɔgɔ Sunkalo Sidibe jama bɛ n wele Yɔrɔ ka Sunkalo ne ba tɔgɔ Worokiya awɔ. Sunkalo Sidibe yɔrɔ ka Sunkalo, an b'ale de fɛ yan nɔ bi. An bɛna Sunkalo ɲininka. An y'a mɛn k'a fɔ ko Sunkalo a kɛn bɛ k'i sen da a fa sen da nɔ la. Kuma dɔnnaw b'a fɔ ten ko ma fa n'a yɛlɛnna yiri min na, n'i ma se ka yɛlɛnna, i bɛ t'i sigi yiri nin ju fɛ. N'o kɛra, ni tɛmɛbagatɔw y'i ye, ni dɔ m'a fɔ k'a jigintɔ don, u b'a fɔ k'a yɛlɛntɔ don. Awa Sunkalo, e ye donso de ye wa tari Sunkalo ye soma de ye? Bon, ne Sunkalo, ne ye donso ye, ne ye soma ye, parce que janni somaya ka na, donsoya fɔlɔ de nana. Ne ka sɛ fagara donsoya fɔlɔ de la janni ka se laturu ma. Laturu, o ye kura ye. I dansɔgɔ ni ko Sunkalo. Donc o b'a jira k'a fɔ e donso karamɔgɔ bɛ yen, i bolodon karamɔgɔ bɛ yen. I bɛ se ka hakili jigin olu tɔgɔ la wa tari? Ne donso karamɔgɔ, ale de ye Muntugula Mɔnzɔnba. N turabu karamɔgɔ, o fana ye Muntugula Mɔnzɔnba Tarawele Abulayi fa ye. Awɔ. I dansɔgɔ ni ko Sunkalo, o kɔrɔfɔ diyara an ye kosɛbɛ. Awa nka Sunkalo, Bayɔrɔ ye ngɔnifɔla ye, an b'a dɔn donso don, nka ngɔnifɔla don. E Sunkalo ma se ka ngɔni ta fo ka na kɛ soma ye. Sunkalo, mun nana n'o ye? Bon, o ko ka ca dɔɔnin. Gɔnifɔ, a courage tɛ ne la, parce que ne yɛrɛ filɛ, cɛya de ka di ne ye. Min ye ne ban baara wɛrɛw ma, parce que n t'a fɛ ka kɛ mɔgɔninfin bolo jɔn ye. O de la n ye n cɛsiri ka turabu ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn. Kɔrɔfɔ diyara n ye kosɛbɛ Sunkalo. Boli bɛ Sunkalo bolo wa? N'a sɔrɔ boli bɛ Sunkalo bolo, boli min b'i bolo, n'i bɛ se k'o tɔgɔ fɔ an ye. Ni ne ko n bɛ n ka boli tɔgɔ fɔ bi, an bɛ bi tile kuruka la. Hali n'a bɛɛ ma fɔ, hali n'a kɛra kelen ye, parce que i bɛ wele ni tɔgɔ dɔ ye. Ne bɛ wele Sunkalo Sidibe, Jafɛrɛnba tigi. Jafɛrɛn boli bɛ n bolo, koma bɛ n bolo, tɔgɔfɛbilaw bɛ n bolo, ɲininkajuguw bɛ n bolo. A ka ca, da tɛ se ka a bɛɛ fɔ. Ayiwa, aw yɛrɛ bɔra ka nin mɛn sisan. Sunkalo Sidibe yɔrɔ ka Sunkalo, a y'a jira k'a fɔ ale ye donso ye, ale ye soma ye. Ka d'a kan, sani somaya ka na, donsoya de fɔlɔ la, ko kɔnɔ kɔrɔlen ye duga ye. O tuma ni donsokɛ dɛsɛra pewu, a bɛ sigi de, a bɛ kɛ soma ye. O tuma an bɛ foli di donso den n'a ba ma halisa. An bɛ tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye. Sunkalo y'a jira k'a fɔ ale bolodon karamɔgɔ bɛ yen, ale donso karamɔgɔ bɛ yen. Ayiwa Sunkalo, sisan somaya ani fɔlɔ somaya, e bɛ se ka jumɛn fɔ an y'a kan? Parce que an y'a ye sisan nɔ, awa, a ko cayara. Sunkalo yɛrɛ, ni Sunkalo taara fɔlikɛyɔrɔw la, Sunkalo tɛ sɔn kuma ma. Tɔw bɛ yaada ni jogo minnu ta ka fɔ kɛnɛ kan, Sunkalo tɛ sɔn ka o taabolo ma. Mun nana n'o ye? Bon, n'i y'a mɛn jɔnni kunnadi, i b'a fɔ sababu ɲuman. Ne bɛ diɲɛlatigɛ ko o ko kɛ, ne bɛ Bayɔrɔ de lajɛ ka n ka ko kɛ. Bon, janni ne ka don diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn la fɔlɔ, n bɛ n disi gosi ni jɔn de ye? N bɛ n disi gosi ni Bayɔrɔ de ye, k'a fo, k'a waleɲuman dɔn. Denmasaya yɛrɛ kɔnɔ, a ye min kɛ ne ye, ne tɛ se ka o sara quoi. I y'a faamuya? Denbayatigiw bɛ wuli ka kalo kalo da kalo kan, ka san da san kan, ka dalu min ɲini, o de bɛ ta k'a di ne sigilen ma ten hɔn. I y'a faamuya? Ne tile kelen ma taa n biri mɔgɔ ka foro la ko n bɛ dalu ɲini. N m'a fɔ n tɛ dalu ɲini dɛ, n bɛ dalu ɲini wa n bɛ dalu fɛ. I y'a faamuya? Bon, an bɛ yɔrɔ min na komi bi, ne ni somaden tɔw, an bɛɛ ye kelen ye, parce que somaya filɛ nin ye, somaya bɛɛ fɛn kelen de, kelen pe de don, fila tɛ. Soma, n'i ko soma, i ko mɔgɔ magoɲana. Somaya ma dabɔ dɔlɔba min kama, somaya ma dabɔ tiɲɛni kama, somaya ma dabɔ maafa kama. Somaya dabɔra de ka mɔgɔ bɔ degun na k'a la lafiya. I y'a faamuya? An kɔni kalanna kalan cogo min na, an kalan n'o bolo de kan. I y'a faamu? Bon, mun jɔrɔ bɛ ne na, an fana ka kalan, an ma kalan kɛ a mɛnna sa, mais an fana ka kunun kalan ani bi kalan kelenw tɛ, parce que an bɛ kalan turabu la waati min na, yɛrɛsagokɛ ninnu ta kun tɛ yen. Karamɔgɔ mana taa sɔrɔ e ma se baarayɔrɔ la, e tɛ turabu da o don. I y'a ye? Bon, bi, n'i ye kalanden ci bi, n'i ma moto d'a ma, i ma mobili pase d'a ma, karamɔgɔkɛ, n m'a fɔ i tɛ yiri sɔrɔ, mais fo n'i yɛrɛ y'i cɛsiri dɛ. K'a fɔ Minnu fana bɛ an duguma, minnu ka ɲɛmɔgɔ bɛ s'an ma, k'a f'u ɲɛna ko mɔgɔninfin, i bɛ gwanbere minɛ janni i ka sunsunbere sɔrɔ. Mɔgɔ b'i muɲu janni i mago ka ɲa. I y'a faamuya? Dɔnni kalanden, i tɔgɔ de ko muɲubaga ani sabalibaga. I y'a faamu? Kana jate minɛ gɔnifɔyɔrɔ la, mɔgɔ b'a fɔ sunkalo, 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 sunkalo. Ne ma kɛ karamɔgɔ, ne bɛ kalan kɔnɔ hali bi, parce que hali an sigilen filɛ émission min na min na sisan sisan, ni Bayɔrɔ ka appel donna ne kun sisan, ne b'a tigɛ, ne bɛ taa ka wele lamɛn. I y'a faamuya? Faya bɛ yen, karamɔgɔya bɛ yen. N m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ka dɔnni tɛ ne bolo, mɔgɔ wɛrɛ ka dɔnni bɛ ne bolo. N sera dɔnnibaga caman ma, ni minnu barola, minnu bɛ n dɛmɛ. Mais ka sunkalo kɛ sunkalo ye ko diɲɛ k'a fɔ, Bayɔrɔ de don, parce que hali ni e ye bɔgɔ cɛ k'a di Bayɔrɔ ma k'a k'i ko k'a bɛ sanga d'a ma, a bɛ tɔgɔ d'a ma, a b'a tila fila, a bɛ na tilancɛ di ne ma. I y'a faamuya? Cɛsiri b'o lase ne ma. I y'a faamuya? N ye Bayɔrɔ fo ka bɔ ka n balima bɛɛ lajɛlen fo, k'an ka jamana kɔnɔmɔgɔw fo, ka jamanakuntigi fo, ka dugutigi fo, ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo, k'a jira an dugumamɔgɔw la hali bi an k'an cɛsiri walasa laada ni a kana tunu. An faw y'a kɛ, olu faw y'a kɛ, an bɛnbaw y'a kɛ, a ma tiɲɛ olu tile la. Bon, n'a tiɲɛna an tile la, nafa ma y'a la dɛ. Sunkalo, o kɔrɔfɔ diyara an ye. O b'an hakili jigin ngɔnifɔlaw ka kuma dɔ la ko turabu dɔnbali k'a b'a yɛrɛ saraka. Sunkalo, an b'a ye maa caman bɛ turabu da daminɛ kalo kelen, san kelen, n'u mɛnna san 2, u bɛ wuli dɔrɔn ka turabu bɔgɔ cɛ ka taa yɔrɔ dɔ ta, donc k'u yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye. Sunkalo bɛ se ka mun fɔ ko la? Bon, mɔgɔninfin, janni ka don diɲɛ baara o baara la, i b'a kanu ka sɔrɔ ka don a la. Caman bɛ sumaya kɔnɔ dɛsɛ bolo ma, caman bɛ sumaya kɔnɔ n bɛ n balo sɔrɔ cogo di, caman bɛ sumaya kɔnɔ ni ma nin kɛ, n bɛna mun de kɛ? Sumaya ye kalanfɛn de ye. I y'a faamuya? N'i e donna ne fɛ yen sisan ko ne k'e ka turabu da, e b'i nakun fɔ, mais i nakun fɔ ne o, i m'a fɔ ne o, ni ne ye n bolo don turabu la, i nakun ye min, ne b'o dɔn. I y'a faamuya? Bon, ni ne ye n ka kibaru bɔ, e bɛ nalen, e bɛ nalen kun min na, don kibaru b'o jira ka sɔrɔ e ma se ne fɛ yen. I y'a faamuya? Mais mun de b'a to i b'a caman ye sisan, a dɔnnibaga denmisɛnnin caman ye, ni min tɛ dɔlɔminaba, o kunkolo ɲagamina, ou bien a ye o ye a bɛ manamana ko dɔ la? O ye kelen. I si kɛ i ka buguri kalan, ni m'i karamɔgɔ barika ɲini, i mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, hali n'i taara présidentielle la, i tɛ ko dilan. I y'a faamuya? Bon, n bɛ mun f'i ɲɛna, buguri yɛrɛ, kalandenya yɛrɛ ni diɲɛnatigɛ fɛn foyi tɛ kelen. I y'a faamuya? Kalandenya ani diɲɛnatigɛ fɛn foyi tɛ kelen, parce que kalandenya kɔrɔ de ko barika ɲini. Kalandenya ye barika ɲini de. I bɛ karamɔgɔ barika ɲini, k'a musow barika ɲini, k'a denw barika ɲini. Ni e karamɔgɔ bɛ se ka e jɛ fɛn dɔ la, mais n'i y'a ɲini a den fɛ, hali n'a tɛ den bolo, den bɛ se ka kɛ sababu ye fa b'a d'i ma. I y'a faamuya? Mais n'i tɛ karamɔgɔ bonya, i mago t'i karamɔgɔ la, i mago tɛ karamɔgɔ den na, a ka gɛlɛn i bɛ ka min ɲini i ka se ka nafa sɔrɔ a la. Parce que n'i y'a ye diɲɛnatigɛ ko ko la, karamɔgɔ bɛ dugawu min k'i ye ko Ala k'i kɔgɔ, Ala k'i kɔgɔ, i kana filɛ ko fɛn fu don quoi. Ala k'i kɔgɔ, nin fɛnba de don, parce que a jɔdaba bɛ mɔgɔ ka hadamadenya kɔnɔ. D'accord, karamɔgɔ Sunkalo, kɔrɔfɔw diyara an ye, an y'o faamu. Sunkalo, adamaden tɛ don ko foyi la gansan. I y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ ko n'i y'a ye e banna baara tɔw ma, parce que i t'a fɛ ka dulon maa la k'a kɛ maa kan balan ye. Sunkalo, maa o maa n'i ma sɔn ka baara kɛ, i bɛ kɛ fadenw cɛsirijala ye. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma. Awa, Sunkalo ka laɲini yɛrɛ ye mun ye a ka sumaya kɔnɔ? I ka laɲini ye mun ye? Bon, ne ka laɲini tɛ fila ye sumaya kɔnɔ. Somaya kɔnɔ, ne Sunkalo bɛ se k'a fɔ n ma miliyari mara, i y'a faamuya. Mais somaya n'a danna nafolo dun ma, ne ye somaya nafolo caman dun ba yɔrɔ barika la, i y'a faamuya. Mais hali bi, n'i nana ne sigilen sɔrɔ n yala ɲɔgɔn cɛ la, i tɛ ne ni yala ɲɔgɔn bɔ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Caman bɛ bɔ yɔrɔw la ka na jamana wɛrɛw kan ne ka adresse la, mais n'u ye ne ye, u b'a fɔ k'an bɛ ka mɔgɔ min ɲini kɔni tɛ, parce que olu b'a fɔ an b'a ye, an b'a makutu mɛn cogo min ani an b'a ye télé la cogo min na, so k'a tɛ ten, i y'a faamuya. Mɔgɔninfin, ko min balili la, ko min balili la, i bɛ jama o de kɔnɔ. Dɔnni ma bali anw na, i y'a faamuya. Ne mɔkɛ ye donsoya kɛ ka s'a ka saya ma. Ne faw bɛ yen bi, olu ye donso ye, dɔw ye an ka dugu alimami ye. Alimamiya b'an ka du kɔnɔ, dugutigiya bɛ yen, donsokuntigiya bɛ yen. Ayiwa, karamɔgɔ Sunkalo, an ma fara ɲɔgɔn na halisa. I mana kɔrɔ cogo cogo, i si bɛɛ, i tɛ sɔn k'a fɔ k'i ka kɔrɔ ni Ala ye. Wa diɲɛ kɔnɔ bi, bɛɛ bɛ ba yɔrɔ dɔn. Yɔrɔ n'i ko ko donsoya y'o kɛ ka s'a dan na, donsoya mana kɛ fan o fan, yɔrɔ bɛ dɔ dɔn a bɛɛ taabolo la. N m'a fɔ n k'a b'a bɛɛ dɔn dɛ, nka a bɛ dɔ dɔn a bɛɛ taabolo la. Maaw de kan ka na lesɔnya ta yɔrɔ fɛ donsoya la. Wa yɔrɔ hali bi, ni Ala nana n'a ka kow ye, yɔrɔ lawasalen, a kunkɔrɔ talen bɛ taa ka da k'a ko san bɛ tigɛ k'a to ngɔmi ye. Depuis a bɛ balo la, yɔrɔ yɛrɛ b'a dɔn ko cɛ b'ale kɔ. Ayiwa, nka Sunkalo, o bɛɛ tɛmɛnen kɔ, an ma fara ɲɔgɔn na. Sunkalo, n'i ko ko nin b'i bolo, i bɛ s'a la, o bɛɛ ye kuma wɛrɛ ye. U ko ko ni jafɛrɛn b'i bolo, ko jafɛrɛn tana ye fɛn dɔw ye. Sunkalo to, Sunkalo bɛ se ka tana dama dama fɔ an ye jafɛrɛn na, lamɛnbaaw k'a dɔn k'a fɔ nin kamalen min sigilen filɛ n'an bɛ ka ɲininka ko tigitigi k'a bɛ ka min fɔ ko tan don. Bon, n'i ko k'i ka nafa sɔrɔ joko la, n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko jo, jo tɛ dɔwɛrɛ dɛ, jo kɔrɔ de k'i joona ko an ka taa jo sɔn, an ka taa jo sɔn. Jo bɛ sɔn mun na? Jo bɛ sɔn i joona ko de la. N jo ye nin ko ye, an ka taa jo sɔn, an ka taa jo sɔn. Jo tɔgɔ de ko n joona ko, i y'a faamuya. N bɛ mun f'i ye bi tele la, an bɛ bi tele min kɔnɔ, tana ko bɛɛ kɛlen don ko kunun kuma, kunun ko, kunun ko, kunun ko, fɛn bɛɛ tana bɛ ka tiɲɛ dɔɔni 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 dɔɔni, i y'a faamuya. Foyi tɛ ka tana tiɲɛ, anw yɛrɛw de bɛ ka tana tiɲɛ, i y'a faamuya. Par exemple, ne ye fura dilan ka di e ma, ko ni mɔgɔ nana e fɛ yen, a feere dɔrɔmɛ 1. Ni mɔgɔ nana e fɛ yen, ne y'a feere 10, i ye dɔ fara kan dɛ. O ye tana tiɲɛ dɔ de ye, i y'a faamuya. Jafɛrɛn b'i bolo, jafɛrɛn ye boli ye, boli min bɛ jama lase i ma. A bɛ jama lase i ma, a bɛ dawula lase i ma, a bɛ sanga lase i ma, a bɛ sɔrɔ lase i ma, wa a bɛ maabaw ɲɛsin i ma, i y'a faamuya. Mais jafɛrɛn bɛ mɔgɔ bolo bi, jafɛrɛn kɛlen don ka so fa mɔgɔ bolo bi, u t'u ka tilela sɔrɔ ka dun. I y'a faamuya. Jo ye sabali, n'i ye jo b'i bolo, jotigi de sabalilen don. I bɛ maa fa ko kɛ jotigi la san san, a se bi a ye k'i kɛlɛ, mais a b'a to yen, i y'a faamuya. Jo tɛ taa ten, i y'a faamuya. Fɔlɔfɔlɔ, maakɔrɔbaw tun b'a jateminɛ denmisɛnninw la, n'u b'a fɛ ka min kalan bamananya la ani n'u b'a fɛ ka min kalan moriya la, u b'a jate de minɛ. Bamananya dusukolo bɛ nin na, moriya dusukolo bɛ nin na. U bɛ na a essayer sisan k'u bɛ tiɲɛnifɛn de ta k'u b'a di aw ma, u bɛ aw ɲininka. Mais n'u y'a ye min dusu ka bon, n'a tɛ se ka tiɲɛnifɛn matarafa, e ta tɛ k'a la tugun. A tɛ komi n'i ye kɔrɔtɛ ta, mɔgɔ mana neni ko n ka t'o bon. Jo bɛ ta yɛrɛ lakana de kama, k'i yɛrɛ lakana, k'i ka denbaya lakana, k'i ka jamana lakana. I y'a faamuya? Kɔrɔtɛ bɛ ta, i bɛ taa ta don min na, i bɛ taa jo yɛrɛ ta don min na, i bɛ taa ta ni dusu min ye, o dusu, i bɛ taa ta ni dusu min ye, i bɛ taa ta ka sɔrɔ i ɲɛ gannen don, foyi t'i hakili la a don tiɲɛni kɔ. Mais n'i ye jo ta, jo yɛrɛ b'i lasabali, parce que ko caman bɛ k'i la, i b'a ko ka sɔrɔ se b'i ye k'a kɛlɛ kɛ. Ala sago i sago. Sago tigi ye Ala ye. Wa an lamɛnbaaw, an b'a yira aw la k'a fɔ an bɛ Mali kunnafoni jabarani de sanfɛ. Awa, jɛmukan ye donsoya ye, ani Yɔrɔ denkɛ Sunkalo, an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ nin waati. Tokuntigɛ kun ye kɔnɔbara k'a dɔn k'a fɔ ko ko duman bɛ sen na. An bɛna sira di fɔlikɛlaw ma. Fɔlikɛla jɔn don? Amadu Berete, ni bɛɛ ko ko Yɔrɔ ka Amadu, anw yɛrɛ ko a ma ko Yɔrɔ ka fɛnjugu, ka da ka denmisɛnnin jinin don, nka fɛn min b'a bolo a bilama, ne m'a fɔ a b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan, aa, nka n'a jɔra cɛ 100 cɛ ma, u bɛ sɔn k'a filɛ dɛ. O tuma an bɛ kɛnɛ d'i ma, karamɔgɔ Amadu, i ka sunkalo kelen pe dɔn fɔli, a kelen pe dɔn fɔli, i ka tɛmɛ n'o ye. Naamu naamu naminɛminɛ naamu ne wale baro la don dɔ kita naamu kita baro ma gana kagadiga y'a kale wele soma kale barika ka kita kɔnɔ naamu a bɛ kati naamu an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kita naamu ne ka nin fɔ ka di ye naamu hali k'i kan ne kɔnɔ ma tɛ yɔrɔ kan kɔnɔ kɔnɔ naamu a kɛra ɲɛna ale ka woloba jansa naamu ka woloba jansa dutɛrɛ kelen na ka di ne ma ko tɔgɔ sɔn dutɛrɛ ni bagan man ca naamu a kɛra ɲɛna amadu naminɛminɛ naamu ka sunkalo siri bɛ barika da naamu ne ye festival dɔ kɛ sanakɔrɔba dɔ nɔ yɔrɔ denkɛ sunkalo bariya naamu festival kɛnɛ kan naamu a fɔlikɛla kun ka ca dɔɔnin dɛ naamu a kun bɛ mɔgɔ tan ni dɔɔnin bɔ naamu ne y'a fɔ kolabɛnna ye ɲɛna naamu a ye artiste bɛɛ lase k'ale kɛ laban de ta fadenya wadiri naamu ne ye kɔni ka waati min na mɔgɔ dɔ fadenya wadiri naamu a kɛra sɔrɔ yɛrɛ kumana fana na naamu n ye ŋɔni da dɔrɔn sunkalo nana jɔ da la fadenya wadiri yɔrɔ denkɛ sunkalo naamu ka ŋɔni ta ka sunkalo sɛgɛrɛ naamu ale k'i kan ne kɔnɔ ma de yɔrɔ kan mɔdɔ kɔnɔ naamu naamu ko ne kana ŋɔni fɔ bɛɛ tuguni ko bɛɛ ni ŋɔni man kan naamu ko denkɛ bɛɛ tɛ dimi na naamu a ko ne kɔnɔ ma de yɔrɔ kan mɔdɔ kɔnɔ naamu ko ne ka mɔ kun ko ne kana ŋɔni fɔ bɛɛ ko ne kana kule bɛɛ la tuguni naamu k'a bolo bila kɛrɛfɛ pɔsi la ɲɛ tuguni ka bɔ ni 100,000 ye ko ne kɔnɔ ma ko tɔgɔ fɔ 100,000 ni bagan ma suma dimi na fɔ den mɔdiri naamu ayi maa le fɛ kuma to b'a sɔrɔ denkɛ le fɛ kuma salifu tarawele salifu tɔgɔ la tɔgɔma naamu salifu barika ye dɛ naamu ale kɛlen sɔrɔ kumatigi la a bɛ ma kumatigi gosi baga dɔ wele ka salifu karamɔgɔ to b'a sɔrɔ denkɛ naamu sunkalo siri bɛ naamu mɔgɔ bɛ diya mɔgɔ fɛ mɔgɔ tɛ e diya la naamu fantan tɛ diya fɛ mɔgɔ tɛ e diya bolokolon tɛ diya fɛ mɔgɔ tɛ e diya la dɛ naamu janfɔlɛ mɔgɔ ka bɛn caman fana fankolon dɔn naamu k'i kɛra mɔgɔ wele mɔnsɔnba muntugula naamu muntugula musoba tarawele semana fajala ma sunkalo semana naamu semana musoba bi semana kalan mɔnsɔn mɔnsɔn ma sunkalo kalan naamu sunkalo siri bɛ naamu fantan nu kun ba taa nin la naamu fantan nu tigilamɔgɔ la nin la naamu yatimɛ nu tigilamɔgɔ la nin la naamu kungobagatɔ dɔ tigilamɔgɔ nin la yɔrɔ denkɛ sunkalo naamu tɔgɔrakɛ dɔ tigilamɔgɔ nin la sunkalo naamu dalutigi nin la naamu suyatigi nin la naamu laturutigi nin la yiridumatigi nin la naamu jɛfɛrɛbatigi nin la naamu bolidumatigi nin la yiridumatigi nin la sunkalo naamu i tɛ barika da i ba ye naamu cɛ biri sigi sunkalo muso biri sigi sunkalo yɔrɔ denkɛ sunkalo naamu kana yaada naamu don o don i mana wuli sunɔgɔ la ten fadenya mɔdɛli i ka barika da i woloba de n'i banna muɲu min kɛ kɛlɛsigi la o ma kɛ banna yɔrɔ denkɛ sunkalo naamu naamu ka faransɛ ka y'a Burama wele naamu Burama ale ba tɛ barika faransɛ kɔnɔ naamu Salifu terikɛ ka fɔ Burama la ɛ barika bonya jamana Salifu tarawele ye naamu ko don dɔ ne ni Yɔrɔ Sidibe ɲɔgɔn sɔrɔ awa Jitumu dugu dɔ bɛ yen ko Bɛlɛkɔ tɔgɔman dɔ bɛ yen ko Sunkalo an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o fɛ yen fɔli la Yɔrɔ de ko ne ma ko dugu tɛ yen nɔ donsokɛ ma min sigi donsokɛ ka buguda dɔ donsokɛ de fɔlɔ bɛ t'i sigi yen nɔ k'o sigi fɛnjugu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ni dugu bonyana maaw bɛ na ka na kɛ sigida ye donc yen bɛ bonya ma a bɛ taa fan wɛrɛ a bɛ t'o fɛnɛ tu tigɛ k'o maramafɛn jugu k'olu kɛlɛ donc ni yen fɛnɛ bonyana a bɛ yen bila a bɛ taa donc Yɔrɔ delila ka nin kuma fɔ n ye a kuma a bɛ n hakili la n ye kuma nin sɛgɛsɛgɛ n y'a minɛ ni pince ye ka d'a kan tɔ ɲɛ don a tɛ kɔmi an bɛ Yɔrɔ fo k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ a sababuya ye Lala ni Habi de ye.